Ni ngo ziri a bɛɛ b'a fɔ naamu. Bi ziri bɛ tali kɛ surukudugu kan. Surukuba ale ye surukubugu ka ye. An bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ surukuba ale ka dumuniko de ka bon wa a ka yaala ka can. Don dɔ surukuba bɔlen filɛ nin ye surukudugu ka taa yaala jamana wɛrɛ kan. A yaalatɔla a bɔra sogo dumanba dɔ kan. N tɔ ma sogo dumani n bɛ nin kɛ layi n t'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna. Surukuba kɔngɔmani k'a bɛna sogo duman dun. Surukuni bɛ sin ka surukuba ye ten nɔ. Surukuba bɛ sin k'a den ten ka sogo dogo. Kɔrɔ e nisɔndiya bɛ bi dɛ. Awɔ dɔgɔ ne bɔra sogo dumanba de kan o de y'a to ne nisɔndiyalen don bi. Ne bɔra jamana dɔ de kan jamana in kan sogo dumanba de bɛ sɔrɔ yen nɔ i ɲɛ tɛ ne kulɔko la bi. Surukuba y'o kuma min don surukuni tulo la, surukuni ɲagalila, surukuni nisɔndiyara. An yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn suruku ka sogoko o de ye kodenni ye. Surukuni filɛ nin ye ka surukubugu bɛɛ minɛ ni kuma ye. Surukubugukaw cɛ muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan surukuni filɛ nin ye ka don ni kuma in ye a bɛɛ lajɛlen ka. Surukuni de ye suruku ye surukubugu ka bɛɛ a ko ka d'a bɛɛ lajɛlen ye sabula galo tɛ tigɛ a nɛn kan abada. Surukubugu ka bɛɛ bɔlen kibaruya kalama u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ayiwa an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na an bɛ jɛ ka taa surukuni bɛ sira don an kɔrɔ sogo duman in bɛ yɔrɔ min na waasa duguden bɛɛ k'a sɔrɔ k'a dun an bɛɛ na nisɔndiya. Kuma fanga bonyana. Nin bɛɛ ye mun de ye tan? Surukuba i tɛna ka taa ko sogo camanba de bɔnnen bɛ fan bɛɛ an dafɛ dugu dɔ la. Sogo? Sogo? Awɔ a camanba na. A nata ka bon a yɛrɛ dara a ka galo la a b'a dɔn ale tɛ maa kɛ dun ye. Wa a ye sogo dumani min sɔrɔ a ma se k'o dun yɛrɛ o sogo in wulila ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye. Ba fufu ba kulɔlɛ ne kɔni bɛ nin kelen dun pɛrɛ. U taamana u sera u y'a ye k'a fɔ sogo foyi de tɛ yɔrɔ in na. A ko kɛra jigilatigɛba sabula hali sogo den kelen a ma ye a yɔrɔ la. Bɛɛ ye surukuni ɲininka o la. O tuma jɔn ye kuma in fɔ ɲɛna? Ba fufu ba kulɔlɛ ne kɔni bɛ nin kelen dun pɛrɛ. Surukuni y'a ɲɛsin surukuba ma ko f'u k'a nin bɔ a la bi sabula a y'u jigila tigɛ wa a ye galo min tigɛ a y'a tigɛ jamanaden bɛɛ ye. A ye woni dɔ ye a sina k'a fili woni kɔnɔna na ten tɔ. Dingɛba dɔ tun bɛ yen a jiginna fo duguma. Sɔɔni dɔrɔn a ɲɛ b'a la lanpantigini dɔw bɛ ka na. Jaja surukuba taara a yɛrɛ sɔrɔ totobugu de. Totobugukaw ka ɲɛmaa ko Surukuba e nana mun ɲini anw ka jamana na? Totobugukaw ne ye galo de tigɛ. Ne kɛlen ka galo tigɛ min kɛ surukubugukaw wulila ne nɔfɛ ko f'u ka ne ni minɛna. Surukuba donna kuma ɲɛ bɛɛ la k'a ɲɛfɔ totobugukaw ɲɛna. Ale ye galon fitinini min tigɛ o de kɛra ale bolo galonba ye. Ale yɛrɛ ɲinibagatɔ ale nana a yɛrɛ sɔrɔ totobugu. Galon de ye e se anw ma yan nɔ anw tɛ galontigɛla mara dɛ. A ye mago to
Ayi makoto galontigɛla an t'a mara abada. Ayi totobugu ko a ye n dɛmɛ n'ala sɔnna ma galo tɛ a tɛ tigɛ nɛn kan bilen. Ayi surukubaw dɔrɔn tɛ anw bɔ dɔ wɛrɛ fara a kan. I ni dungɔ ko o fara a kan. Ni dungɔ ko ka jɛ ni dungɔ ko kɔ. Awɔ i bi jɛ i ni dungɔ ko de kɔ. Suruku ni dungɔ ko zangwa suruku balama o tɛ sogo ko ye. A gɛlɛyara. Surukuba mɛnna a bɛ k'a miiri. Ni i bi jɛ sogo kɔ an b'i dɛmɛ k'i bɔ surukubugukaw bolo. Ii. I bi t'i sigi binbugu sabula i tɛ se ka sigi surukubugu bilen galo y'a sababu ye. Totobugukaw n sɔnna aw ka fɔlen ma. Ayiwa surukuba. Totobugukaw bɛ sin ka dugukolo yɛrɛ u bɛ dugukolo yɛrɛ. Surukubuguka bɛɛ bɛ sin ka yen bila ten tɔ yɔrɔnin kelen. I tɛ galon tigɛ tuguni wa i tɛ sogo bila i da. N'i y'a bɔ a ma ayiwa. Surukuba filɛ nin k'a kunda binbugu kan. Bin kɛnɛ ka di ni basogo ye o ɲimitɔgɔ de b'u ba ɲɔgɔn na. Surukuba don binbugu bɛɛ de jatigɛra. Suruku ka sogoko o ye hɛrɛ ye a ka sin k'a kaw kan den nɔ yɔrɔnin kelen tɛ binbugukaw jatigɛra ko. Binbugukaw a ja kana tigɛ ne ye suruku min ye ne bɛ bin de dun ne tɛ sogo dun. A ye makoto ayi a kana siran ye totobugukaw de ye ne bila ka na aw ka yɔrɔ la a ye makoto. Ayiwa ni totobugukaw de bila ka na i bisimila. I ni ce sa. Dɔnkili dɔ bɛ n bolo yɛrɛ. Bin kɛnɛ ka di ni basogo ye o ɲimitɔgɔ de b'u ba ɲɔgɔn na. Awɔ surukuba kɛra bin dunna ye mun y'a s'a ma galo o de y'a to tuma dɔw la e bɛ jɔ galonin dɔ la a bɛ taa kɛ galon belebele y'i bolo i yɛrɛ bɛ tunu a kɔnɔna na i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ. Nka kɔdi ne na se k'an si kɛ bin dun na. Bin kɛnɛ ka di ni basogo ye o ɲimitɔgɔ de b'u ba ɲɔgɔn na. N ye ziiri ta yɔrɔ min na n y'a bila yen.